Balimakɛ, ne y'a f'i ye, alam nasaraha sɛbɛn n'i bɛ fɛ i ka cɛw dan. Mais mɔgɔ caman de bɛ yen, o de bɛ baaraden de ka don, waribaden ka don ye, nafolobaden ka don ye, kobaden ka don ye, tɔgɔbaden ka don ye, mais baaraden ka don ye. Ala mago foyi tɛ ka ko la a tɛ kɛ o. Hali bamananya tile la, mɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ, n'u bɛ bamananya baara kɛ kosɛbɛ, olu fana de bɛ cɛw dan. Wa mori fana bɛ ten. Diɲɛ garisɛgɛni Ala ta don. Tuma dɔ la, Ala bɛ se ka valeur di mori dɔ ma tuma dɔ la, k'a sɔrɔ a ka baara ma se o niveau ma diɲɛ garisɛgɛni na. Mais n'i y'i sigi k'a lajɛ, san damadɔ kɔfɛ, i bɛna baarakɛla dɔn ka bɔ cɛw la. Alam nasaraha, ne y'a f'i ye n k'i k'a sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10, siɲɛ 200 ani siɲɛ 10. Walahi, n'i y'a sɛbɛn, yiri 14 ɲini ka k'a la. Ne filɛ yiri min kɔrɔ nin, yiri in b'a la. N'i bɛ Mali la, sunsunfin, a den bɛ dun. I bɛ yiri 14 ɲini, yiri 7 bɛ yen, olu den bɛ dun, mais ŋɔni t'a la. Exemple, n y'a misaliya ta ni sunsunfin ye. Dɔw de b'a fɔ ko n ka yiriw tɔgɔ fɔ. Yiri tɔgɔ fɔ koya ne ye min ye, n'i y'a dɔw fɔ, a tɛ jamana dɔw la. Nka ni i bɛ jamana min na dɛ, o yiri ɲini. Mais anw fɛ yan, yiriw bɛ yan: sunsunfin bɛ yan, si bɛ yan, zaba bɛ yan, i y'a faamu, tomi bɛ yan nɔ, a tɔgɔ nguna bɛ yen, fɛn caman quoi, buyaki ninnu bɛ yen, mangoro ninnu bɛ yen. Ninnu bɛɛ ye yiriw ye, u den bɛ dun, mais ŋɔni t'a la. O kɔfɛ dun, i bɛ yiri 7 ɲini, ŋɔni bɛ minnu na, ŋɔni bɛ yiri minnu na, hali n'a y'a sɔrɔ den b'olu la. Zajɛ bɛ yen, buwana bɛ yen, zɛgɛnɛ bɛ yen, tɔmɔnɔ bɛ yen, bɔnzɔli bɛ yen, ngiliki bɛ yen. Ninnu bɛɛ ye yiri ŋɔnimaw ye. Yiri 14, a kɛ minɛn kɔnɔ, a tɛ tobi dɛ, a kɛ minɛn kɔnɔ. N'i ka mɔgɔ bɛ kɔfɛ jamana na walima duguba kɔnɔna na, i bɛ sera ka ŋɔni ci a ma. Ŋɔnima in ni ŋɔnida in bɛɛ kɛ kulu kɔnɔ, i k'a susu, i k'a mugu ta, i k'a ci a ma. A b'a kɛ minɛn kɔnɔ ka ji k'a kan, ka nasi yɛlɛma kan, k'a datugu, k'a sigi tile 3. Ni tile 3 dafara, a b'a kɛ k'a ko, a b'a kɛ k'a ko tile 14, don o don siɲɛ kelen. Dɔw de bɛ ne ɲininka: Atulayi, a koko 14 bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen? Ayi, don o don siɲɛ kelen, tile 14. Ne yɛrɛ kalanna na ten wa, ne b'a fɔ ten. Nin ye dalilu de dilen ye ma. Ne b'a kɛ, ne b'a kɛ wa. Ala sɔnna, maa caman y'a kɛ, Ala y'o jaabi. N balimakɛ, i b'i k'o tile 14. Nka n'i bɛ se a wurudi la, dɔw b'a fɔ: a Tulayi, anw bɛ yɔrɔ min na, nasi tɛ se ka sɛbɛn yen nɔ, nasi tɛ se ka na yen. Balimakɛ, kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Bilahi talahi suma walahi, a wurudi ka nafila seli Ala, i b'a dɔn. Mais mɔgɔ dɔw fɛ ko Atulayi, a tile 14 yɛrɛ bɛna se ka kɛ waritigi ye wa? Heyi, tile 40 bɛ kɛ waritigi ye dɛ, tile 70 bɛ kɛ waritigi ye dɛ, hali tile 1 Ala bɛ se ka maa kɛ waritigi ye. Ne m'o f'i ye, mais n kalenna masa la, ne ni bɛ masa min bolo, n'i y'a kɛ k'a dafa, Ala t'i to i cogo la, i bɛn'a dɔn k'i ye Ala wele kɛ. A Atulayi, a bɛ da 210 ma. Ne kɔni valeur, ne yɛrɛ bi Ala i ni ce, ne valeur b'o sanfɛ. Walahi bilahi, i b'a sɛbɛn 210 sigiyɔrɔma 70, walima 210 sigiyɔrɔma 7, 210 sigiyɔrɔma 70 sigiyɔrɔma 2. Ne yɛrɛ b'o la bi, k'a sɔrɔ ne y'a fɔ a ye 210, n y'o fɔ aw ye, ka tila ka 210 sigiyɔrɔma 7 fɔ aw ye, n y'o fɔ aw ye. Mais o kɔfɛ, n ye 210 sigiyɔrɔma 70 fɔ aw ye, 210 sigiyɔrɔma 70, 210 sigiyɔrɔma 140, o de bɛ bɛn o ma. Atulayi b'o la bi, tile 14, ne b'o de kɛ. Bilahi, n'i y'a kɛ, n ko i yɛrɛ b'a dɔn. Balimakɛ, yanni ka taa n'u k'i dabalilen don, k'i jafalen don, k'i bonnen don, tiɲɛ don, dabali ye tiɲɛ ye, jafa ye tiɲɛ ye, bo ye tiɲɛ ye. Mais adamaden yɛrɛ ka da i yɛrɛ la, to ka Ala wele, to ka Ala wele. Wa Ala wele ye kuranɛ ye. Ne ka kuranɛ de d'i ma, i cɛsiri k'a kɛ nin sunkaloba in na. N'i y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Ala bɛ maa jaabi waati bɛɛ, mais bilahi, waati si ni sunkalo tɛ kelen ye, waati si ni sunkalo tɛ kelen ye. N'o fɔra, u bɛ to k'a fɔ de: ɛɛ, karamɔgɔw ka tɛrɛti, o ye sunkalo ye. Ala ka n'i ɲɛ d'a kan. Karamɔgɔ ka tɛrɛti, ni karamɔgɔ karamɔgɔ k'i ka tɛrɛti tɛ sunkalo ye, i ye Ala janfa. An ka tɛrɛti yɛrɛ de ye sunkalo ye, bari an ka san musaka, an ka fɛn bɛɛ lajɛlen, an b'a bɛɛ sɛbɛn de k'a di Ala ma sunkalo kɔnɔ. Ala b'a bɛɛ garder k'a bila ɲɛ san kɔnɔ k'a d'a ma. Ne tɛ n jɛ dɛ. Ahan, karamɔgɔ ka tɛrɛti yɛrɛ de ye sunkalo ye, nka gindo de fɔlen filɛ e ye. Ala wele sunkalo laban sun. Ala bɛ yen ka sɔrɔ sunkalo tɛ koyi, a bɛ yen dɛ, nka sunkalo dugawu minɛ ni foyi tɛ kelen ni sunkalo yɛrɛ tɛ. O de la b'a ko karamɔgɔ ka tɛrɛti sunkalo ye. Komi fura feerela ninnu, a ye na dɛ, a ye sɛbɛn ta dɛ, a ye nasi ta dɛ, a ye nin ta, a ye nin ta, o de ka ca sunkalo kɔnɔ. O la ko karamɔgɔ ka tɛrɛti sunkalo ye, walima nafila seli ninnu ni fɛn ninnu, bɛɛ b'i ta fɔ. O y'o kɔ tɛ. Ala wele sunkalo kɔnɔ, ne y'a tula de b'o f'i ye. Ni ni m'a fɔ koyi, alam nasara in t'i ka wajibi. N'i bɛ kuranɛ suran wɛrɛ dɔn, a kɛ sunkalo kɔnɔ, Ala b'i jaabi. Ala k'an bɛ sababa ma, Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ne y'a tula b'aw bɛɛ lajɛlen fo, cɛw, musow, denmisɛnw, maakɔrɔw. Sunkalo min bɛ ka na, a musaka, Ala k'a nɔgɔya ma. O mana sunkalo feerekɛlaw, a tɛ nin yɔrɔnin ta, an k'o kɛ k'a kuncɛ. Minnu b'a k'u ka sugu ma di, i b'a kɛ tan, i bɛ se sɔli min na. N delila ka kuma in fɔ, tiɲɛ don dɛ. Bilahi, n balimakɛ, hali n'i tɛ feerekɛla ye, n'i bɛ fɛ sunkalo musaka ka nɔgɔya i ma, sɔgɔmada fɛ, to ka nin kɛ. I b'a kɛ cogo di? Bisimilahi rahmani rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. يا فهم والخاتم ما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي لا صراط المستقيم، وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. I bɛ sɔli dɔ ta. Ne ye suratul fati de ta exemple la, n'o tɛ i bɛ se ka sɔli bɛɛ ta. I bɛ sɔli dɔ de ta ka alam nashrah bila a kɔnɔ, walima allahumma salli ala sayyidina muhammad, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wazraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab, wa ala alihi wa sallim. Alhamdulillah. I bɛ sɔli don alam nashrah kɔnɔ sɔgɔmada fɛ ka to k'a kɛ yen salo. I na relation sɔrɔ, i na ayatollah wele ko bilahi ko ja a mɛnna n kan, ma mɛn i ka da, n y'a d'i ma, o a tɔ kɛli b'i yɛrɛ bolo. Ala k'an bɛn sawaba ma. An tɛ se ka bɔ kuma na. An ka kayidu, u bɛ to k'a fɔ ko an bɛ ka balo ni Hayidara ye. Ala i ni ce, Ala kira ni ce, Hayidara i ni ce. An bɛ balo ni ye fo an ka saya. Hayidara, walahi, an ma balo ni bolitigi, an ma balo ni jinɛtigi, an ma balo ni kɔngɔtigi. Maa min ko ko Ala n'anw balola n'o ye, o maloya t'an na. Nka n kalenna Ala la, Ala n'a y'a sɔrɔ ko ne bɛ ka Hayidara tɔgɔ fɔ ko n ka jama de sɔrɔ, ko Hayidara kanu tɛ ne dusukun na, fo n bɛ ka n ka fɛn ɲini, Ala kana nɔgɔya ɲuman. N kalenna Ala la, Ala kana nɔgɔya. Nka n'a y'a sɔrɔ a kanu bɛ na, Ala, n bi fɛ, n bi fɛ cɛ o cɛ bɛ yen n'i tɛ Hayidara fɛ, Ala kan'i kun ne na, Ala kan'a kɛ. N ka kuma de filɛ koyi. N'a ka di ye, a yɛrɛ ko ayatollah y'a fɔ, n'a y'a sɔrɔ ko n bɛ ka Hayidara tɔgɔ fɔli min kɛ n ka fɛnw kɔnɔ, ko Ala, ne de bɛ k'a fɔ yaasa ya n ka tɔgɔ sɔrɔ Hayidara la, n ka jama sɔrɔ Hayidara la, nka Hayidara kanu tɛ ne dusukun na, Ala, min min ɲini fɛ, Ala, i kan'a kɛ fiyewu. Nka Ala, n'a y'a sɔrɔ Hayidara kanu bɛ ne na, moriden tɛ yen, somaden tɛ yen, waritigi tɛ yen, jeune tɛ yen, bilayi k'i tɛ Hayidara fɛ, ko Ala k'i kun ne na, Ala kan'a kɛ fiyewu, wa i ti kun ne na. Salamu.